kishiti akono ana kololo do sigatala mama i kora folo ki ka daw yela ka siru tiga ka kishi soro ni yen fulo soro kishi ko fedro e bi saka wati ke ala sigatala to men ma mi na fulo soro kishi ta kono amena asru nyara bitla kana bulu kishi ndeno fe wa soro c'est trop tard sigatala watma kam sina ka fati ala to ko bodu o ko koni ni don bo jara samuga no mi ko kam sina ka fati dala ki mako folo de iski ale de nyejugo dajugo dabal min kara shokono min kara tile kono 24 heures mu wannan kono amana ke a wati ale de suka ka sababu ka dabal min betne Allahu akbar dabal min kara nyaganji sirawla min kara jiri jalawna min kara walawalawla min kara daba shu salela min kara kaburu kono min kara wulu fato kungolo la ka abla yoro la min kara denyana min kara warjala min kara sanuna akar akalto kalte tanke ni eka ko jatemna nasru ina 50 ka fatin bi sakata na kara kadima wurujo ba fake kuma ko ni bite Allahu akbar era ba ko domi shu folo ki da ni sunogore yira bi fendo yi iski no kom sina ka fati no na lallabe na ka abba jiri mu ko libi ke ala ko jiri mu ko jiri tambe o be woni madi iski jiri tamflana o be de jiri mi ni ya fura bulu sama abi nono bo wai agenji be bo Urujo ni ya hakikai Allahu akbar o ni ma min bi farafin jamana na mana mi ka ko filala dona ka faka misina ka fati bisa ka kiye ni bi an dafe jamana nununa na fu masalan Abidjan Lagine Burkina Senegal o na nyoko na yoro fokata se Mauritanie nunuma o na nyoko na o tan ni kan shi labena ati se on yara ka tobi jiri nunum bi fara nyokon ka doro ani kan nashi ka ambali ka yici ba wakma nasiri ma ko tugo bi fi wai me nashi mindo atimi aka girin min mi ba ko do iski wakma nasoro yoro minu nafro jiri ka ta bi geleya wakma on yara di bi jiri nun fara nyokon ka kani kan nashi tobi wakma namuna nashi mi tobi fuka gere ka be bido ma bido mi bisaka ta ka so ba kani debuyi ka da kan bido fana chayra doron tali la man no sigata wakma nasiri ma ta tugo bi fi ani ma min tana ka jiri samana imane min tatubira e kili iski wakma nasiri ma kan ka ko wati minona o watu fana kerengere ledo ni ndai farko ka burujo e kan yana maya to kono eti songa fama annashima Allah parce que adona sajjati mina kono ka fonni ni ibita ni yake fana don ibidele mama igne dawo da tani masara soro i noro kulila Allahu akbar kana fon goro fon vina kumi sharbo betui i noro doro kulila iski tite mako to ni noro kulila burujo sogo madakele wala dakele wala mashukele ala bi porto fitin do daily na le fitin daily bulu den woni haket e ba amerika ko nya be kalma ko so porto fitin dronde daily Allahu akbar wai otma yera ka ko akadiye chugo mi ko bi kati iski to nya man ko de sigatala dona ba bado ko ka Muhammadu Mustafa alakra Muhammadu Mustafa watima ba kan yana barka makon dongodo ni dugu jara bibi jatte mene sigatala ma Mustafa soma yele mane ka sebima dongodo ni dugu jara bi de ka gele kunu sigatala otma nyete foy bulu chesiri e fani babbar kan ne kofe ko qur'ani barkati la bi hera soro wai me barkan yini odi ko so pasi mai sigatala otma kofe e jija e bi saka saraka jumanki ni ala jalni masa karamo e jija bi saka mu ke iyere kulila kana farati de iski kana da yere la kojugo kana tike yere la kojugo e chesiri dron no alay meche min no wala mi se bara fitin ne e chesiri asaba sabale ko ke kiko iski Allahu akbar otma wurujo ni ne kulayin soro yara ba fa alhamdulillahi rabbil alamin parce que koli odi hakika da odi kuin so passe mai wurujo ala mi muryamina
an bɛ moriya min na bi m'a fɔ réseau kuma man ɲi m'a fɔ ka kuma média kan ko a ma ɲi a ka ɲi kojugu mais moriya yɛrɛ sopaseman ye fila pewu de ye ka nasi sɛbɛkɔrɔ bɔ k'i ko k'i min ka kɔlɔsi minɛ o tuma réseau o ye tɔ dafa de ye siga t'a la ka sɔrɔ réseau kuma na moriw kun tɛ yan kosɛbɛ moriya kun tɛ kɛ wa a bɛ kɛ kɛcogo ɲuman na kosɛbɛ hali réseau nalen min filɛ n'a dabilala t'a bali moriya in bɛ kɛ o siga t'a la mais moriya sopaseman nasi ani sikiru siga t'a la a faamuna ani mori i ka kɛ fonisere o bɛ dɔ fara kow kan o bɛ kow teliya kosɛbɛ inchallah i ka fonisereya kɔni diɲɛmaa y'o seere ye o la n'aw mako bɛ kibaruya wɛrɛ la aw bɛ weleli kɛ fayida kunta ka nɛgɛjuru sira de filɛ écran duguma n'a y'a wele o nɛgɛjuru sira kɔfɔlenw na i n'a fɔ jamukan tɛmɛnenw na a y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na n'i y'a wele direct la n'i m'a sɔrɔ k'i ka vocal bila a kun laɲini min b'i la n'i y'o f'a ye n'a ye temps sɔrɔ a b'i ka vocal lamɛn ka jaabi maa min don i k'a dɔn n'i ye vocal ci a ma i ka laɲini kɔfɛ n'a y'i jaabi waati min na ani kan ka baara kɛ kɛcogoya minnu na ni a y'o ɲɛf'i ɲɛna da la k'a fɔ ko ala sɔnna ka ban i mako ala bɛ sɔn a bɛ ɲɛnabɔ ka d'a kan ale ka duwawu n'a ka hamina tɛ foyi ye ko ala ka maaw de kun d'a kan nin waati in kɔnɔ a bɛ se ka minnu mako dilan o la an karamɔgɔ ni an bɔra yiri mugan in hokumu kɔnɔna na an bɛ na i ka koli fura wɛrɛ bɛ yen an ye min fana mankutu mɛn n'o ye jalafara ye ko jalafara koli jiri qualité dɔ bɛ i bolo ne b'a dɔn a qualité camanw don i yɛrɛ ye dɔ kɛ anw yɛrɛ ye ka tɛmɛ olu fɔli man di ye ten u bɛ minnu ka anw ye nka waati dɔw la an b'an da siɲɛ k'a fɔ nka i ka jalafara koli fura min bɛ yen bi ni an mako b'a la i ka ɲɛfɔli kɛ an ye o la an y'o mankutu mɛn sira wɛrɛ de fɛ i bɛ se ka walawalali jumɛn kɛ an ye jalafara koli fura in kan urjo jalafara kola in ale fana bɛ maa nafa kosɛbɛ siri b'i la a kɛra siri sugu o sugu i n'a fɔ an da tɛmɛna siri fɛn minnu kan dabali de b'i nɔfɛ a kɛra dabali sugu o sugu ye jinɛ sitanaw don adamadenw don i yɛrɛ taara don ko dɔ la ka sababu ye ka siri s'i ma siri sugu o sugu dabali sugu o sugu ne ka ko jateminɛ na n'a donna k'a fɔ i jalafara baara in bɛ taa n'a kɛra ka d'i ma o de sɔ ala bɛ sɔn a bɛ hinɛ i la ale jalafara in a sira ka ca an bolo mɛ an ka ka sira min ta nin kama o de ka bon a bɛɛ ye o de ye suratu yasin ye ale baara ani suratu yasin de bɛ taa mɛ suratu yasin dɔrɔn tɛ masalan suratu yasin aya kelen o kelen an n'an bɛ n'a ye sira min kan o de sayifi duwawu dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko ya satwatullahi hulli uqdu ma rabbatu wa shatat shaml aqwami bina iqtalatu allahu akbar sayfullahi qatilun wa kullama irtawa fi izihim saqatu aw hubitu bɛɛ ka ɲi o kɔfɛ ni i bugɔ ka taa kuranɛ sura bɔ dɔ bɛ yen ko suratu yunusu ni ma fili lemuru 81 i bɛ taa kuranɛ aya barikama dɔ fana sɔrɔ yen a bɛ fɔ ko qala musa ma ji'tum bihi sihiru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amal al mufsidina ani ala tɔgɔ ba dɔ bɛ yen an y'o fara a ka sen na ko ya bata wala o jɔni ye tiɲɛ ye ni ka fisa ni ala sɔnna i ka ko jateminɛ na a dɔnna k'a fɔ nin bɛ se ka k'i ye dɔrɔn e de ga yen na mɛ n'a tɛ se ka kɛ an di nɛgɛ an di janfa donc ni mɔgɔ minnu ye weleli kɛ sisan ni maa min ye weleli kɛ sisan parce que sisan yɔrɔ adamaden tabi adamaden ka ko a ka gɛlɛn n'a fɔ a ka nɔgɔn i t'a dɔn ko orojo ko ala ma adamaden da gansan a k'a sɔrɔ i ma nasi mu labɛn wɛrɛ t'i la fiyewu ka wuli dɔrɔn k'i bɛ ni dɔ baara k'a k'i sago ye o de la i b'a dɔn k'a fɔ ko ala m'an bila gansan ya nin ye tiɲɛ ye dɛ ye tiɲɛ ye ala bɛ adamaden fɛ kojugu siga t'a la adamaden de bɛ se ka k'i yɛrɛ ma jugu ye i t'a dɔn ko adamaden ka ko man nɔgɔn maa kelen ka ko man nɔgɔn i b'a sɔrɔ o maa kelen min b'a la k'a baara a ma deli ka nasi ko ka b'a wolo la a ma deli ka jiri ko ka b'a wolo la mɛ adamadenya yɛrɛ bɔgɔ dɛncogoya n'i nana wuli maa kelen kama k'i bɛ fɛ ka nin muso in walima nin cɛ n bɛ fɛ k'a kɛ n sago ye a ka don n sago da fɛ ye tiɲɛ projet o de la i bɛna dɔn k'a fɔ ala ma adamaden da gansan siga t'a la o tuma o de kama adamaden ka ko bɛ gɛlɛya a bɛ nɔgɔya mɛ a bɛɛ ni a sababuyaw don wayi fa inna ma al usri yusra inna ma al usri yusra ko nin b'o cogo de la o tuma projet a bɛ lajɛ fɔlɔ de wayi a bɛ lajɛ fɔlɔ parce que munna an y'a kanu ka o fanga bonya a la kuma dɔ la fɛn dɔw bɛ an yɛrɛ bolo an yɛrɛ b'o k'an bɛ nafa sɔrɔ ani fɛn yɛrɛ bonya tɛ dɛ
fenya hakimin ke ka bara me ibi saka ma duru kwala ma nan bin na faye me ma kele mina sori mano ku nyefen wo fenna abina fiye ka ma feyi wai o to kuma dola foka koyere laje folo wai to da kuma ka bi anya emission sigi singa kana bla bla sa fukaldo be minu masakallame an wanta fa bin fukala kai mu me abbe masakallame telma mugo adama du mugo bi u yere ka chugo yana siga tala minnu bi mali kɔnɔ minnu bi mali kɔ ka cɛ muso denmisɛnnin ani maakɔrɔba adamadenw mɔgɔ bi mɔgɔ funu na kosɛbɛ adamadenw o mɔgɔ bi nga ɲɛnamaya bi dilan cogo di bɛɛ mɔgɔ bɛ nabi siga tala o tuma ni i tɔgɔ dɔn na k'i ba tɔgɔ dɔn a bɛ lajɛ filɛli kɔnɔ e ka filɛli kɔnɔ nin baara in n'o ye suratu yasin ma an y'a fɔ sa nin i bɛ se ka taa wa nin bɛ se ka taa o kɔrɔ ye mun ye a bɛ se ka k'i ka nafa sɔrɔ a la wa o bi lajɛ ni o dɔnna o tuma a bɛ k'i ye mɛ o kɛlen fana kɔfɛ ani filɛli yɛrɛ bɛ kola dɔw fɔ maa ka filɛli kɔnɔ ani jiri kuma dɔ la ne nin fana tɛ fankelen adamaden kelen o kelen n'i y'a ka filɛli kɛ a kan kɔlɔsi filɛli la i b'a sɔrɔ a kan ka kuranɛ nasi min kɔ a kan ka jiri min yɛrɛ ko ni dili don ni fara don ni jiri furabulu don ani jiri tɔgɔ a b'o bɛɛ f'i ye a tɛ yɛlɛma dɛ o tuma kuma dɔ la o yelen kɔfɛ n'o fɔr'i ye lajɛli fana kɔnɔ a bɛ tila ka lajɛ yala suratu yasin sira bɛ se ka baara ye ka nafa sɔrɔ a la wa o tuma n'o dɔnna a bɛ baara ye mɛ ale ni safunɛ de bɛ taa urusɔn bala ka nin min fɔ yasin batulahi urusɔn tan de bagbo o tuma k'a fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn koli ninnu ani kisi ninnu a b'i jɔ nafa a bɛɛ tɛ wari mugu ko ye kisi yɛrɛ adamana fɛn ba ye siga t'a la o tuma n'a dɔnna k'a fɔ k'a bɛ se ka k'i a b'i nafa i ka nasi bɛ labɛn k'i ka jiri k'a la k'a n'i ka safunɛ ci ma mɛ o ni safunɛ fari fana tɛ kelen ye o b'a fɔ ma ko tulujɛ safunɛ dɔw ko farafin safunɛ safunɛ finma ɔ o ti ko ni safunɛ fari ye o safunɛ bɛ ɲini a dan o tuma ni nasi bɛ ci ma mɛ nasi ninnu si tɛ min bɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ o kɔni kabi m'an wele i kan k'o si dɔn a bɛ kuranɛ nasiw kuranɛ ayaw olu tɛ se ka ko nɔgɔ la kosɛbɛ fo k'a sɔrɔ ko yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen b'i bolo i b'a ko yɔrɔ min waati kɔnɔ hali n'i b'a ko i ka bange wari kɔnɔ ou bien saribɛti dɔ sanfɛ n'i tilala i b'a ji jɔsi i bɛ taa bɔn kɛnɛ ma o bɛɛ bɛ ɲa la mɛ o fana tɛ se ka k'i ye fana fo tuma min a ye ko lajɛ k'a si dɔn an bɛ sɔrɔ ka don o da fɛ a faamuna voilà o la an b'a fɔ lamɛnbaaw ye ni aw mako bɛ kibaruya wɛrɛ la aw bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira minnu filɛ écran duguma n y'o de fɔ aw ɲɛna n ko question ba saba de bɛ an bolo bi an bɛna minnu poser fayida kunta kun an ye fila poser a kun a sabanan ye min ye an karamɔgɔ o fana o ye kolifura ye kolifura min ni o bɛ kɛ ni alajɔ o bɛ kɛ ni o de ye i n'a fɔ an y'o de fɔ lamɛnbaaw ye ka d'a kan anw ye opportunité dɔ de ɲini u fɛ n k'u mako bɛ ɲininkali minnu na mɔgɔ dɔw bɛ yen san 10 olu bɛ k'i ka fayidaw lamɛn u bɛ k'i ka kumakan kɔrɔw lamɛn ni mɔgɔ minnu ko fayida kunta k'a tape YouTube sanfɛ i bɛ taa bɔ fayida kunta ka image dɔw kan i yɛrɛ b'a ye ko a ma ko in daminɛ bi n'i donna YouTube kɔnɔ k'a lajɛ o kama i ka kolifura min fana bɛ yen n'o bɛ dilan ni alajɔ ye i b'o dilan cogo di mun ni mun de bɛ fara ɲɔgɔn kan o fana na o bɛ maaw nafa ni sira jumɛn ye orojo e kuma na alajɔ min kan mana min na n'an y'i ka ko lajɛ tɔgɔ n'i ba tɔgɔ dɔn n'i kɔ an y'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka don alajɔ in da fɛ ale hinɛ don ne y'ale ka ala bɛ hinɛ in na Allahu akbar ala hinɛ b'i la ka kɔrɔ dɛ mɛ bi ala ka hinɛ wɛrɛ sɔrɔ ka d'a kan ala na da dɔw yeli ye e yɛrɛ t'a miiri k'i bɛ da minnu sɔrɔ ka don fɛ siri b'i la dabali b'i la i mana siri diɲɛ ko o ko ye i ka ko yɛrɛ tiɲɛ fɛ yɛrɛ jigi tigɛra k'a fɔ k'i b'i sen bɔ a bɛɛ la ne ye nin da i farikolo ka ala bɛ hinɛ na kuma na min na n'an y'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka don a da fɛ o suratu rahmanu ale de fana bɛ sɛbɛn ni kuranɛ aya ye kuranɛ aya min n'o b'a fɔ ko kul jaa al haqqu wa zahaqa al batila inna al batila kana zahuqan orojo ne ye nin di maa ma maa min bɛ se ka ne yɛrɛ kala san 20 Allahu akbar ala ko ala kira ko lasarali yɛrɛ kan gala
ala tɔgɔ yɛrɛ sira kan an bɛ sira min kan san 20 a bɛ se ka ne kala a la mais don o don bi ka gɛlɛ tɛmɛnen ni dugu jɛra o de ka gɛlɛ ka tɛmɛ kunun kan mais ala tɔgɔ fana a kɛmɛ k'a dɔn a kalo da an dala mɛ lajarabi b'a kan o tuma an ye baro kɛ a sigiyɔrɔ bɛn bɛ sigi a suma n yɛrɛ terikɛ don n ganu b'a ba don a ko ma ko ma ɲɛ a bolo an ye baro kɛ n k'a ma n ko n bɛna fɛn dɔ fɔ a ye a b'o kɛ ka filɛ ale de ye kuranɛ kɔnɔ aya dɔ bɛ yen ale de y'o fana di yan n ka kodɔn ni bi cɛ n m'a ɲɔgɔnna dalilu kabakoma ye n m'a ɲɔgɔnna baara telima ye faja alahum ka asfin ma'kulin ale de ye n kala la n ma dɔrɔmɛ d'a ma mais a ko a ye ɲaamɛw gɛn sara la ka dalilu in sɔrɔ mais a y'a di ala kosɔn n ma dɔrɔmɛ bɔ a la n ma dalilu ye min ka teli k'a bɔ mais ale sigin tɛ wari ko kan ale sigin bɛ ko wɛrɛ ka wari tɛ o tuma sisan ne y'a kala suratu rahmanu in na ne y'a baara bɛɛ kɛ k'a ban u b'a fɔ jiri dɔ ma ko alajɔn i b'a ɲini kuru kɔnɔndɔ i b'a kɛ daa kɔnɔ i b'i ji k'a kan i b'a tobi n'a mɔna a bɛ yɛlɛma sɔ kɔnɔ nasi bɛ k'a kan i b'a min i b'a ko i b'a min i b'a ko doso ne ye tiɲɛ ye an da sera saba ma n'a sɔrɔ sa nin saba nin bɛ se ka kɛ maa min bɛ yen k'i garisɛgɛ donna nin saba bɛɛ la e bɛ mun fɔ ala ye donc ni mɔgɔ min bɛ yen n'i y'a lajɛ n'i y'a saba bɛɛ bɛ se ka kɛ ni o tigi b'a fɛ ka saba bɛɛ ta o bɛ se ka bɛɛ ta a bɛ se k'a bɛɛ kɛ ni dɔ banna a bɛ dɔ kɛ ni dɔ banna a bɛ dɔ kɛ o ye kabako ye dɔ bɛ yen fila dɔrɔn ne bɛ se ka k'a ye dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ kelen dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ saba in si i b'a sɔrɔ ale ka ko t'a kɔnɔ n'a kɛra a tɛ fɛn y'a la o tuma a bɛ lajɛ ale bɛ se ka don sira minnu fɛ minnu kuma yɛrɛ ma fɔ antenne kan an bɛ tɛmɛ n'o sira ye laɲini bɛɛ ye dɔrɔn ɲini fɛn ka se ka sɔrɔ daw ka yɛlɛ kosɛbɛ o dɔrɔn de don adamaden kelen o kelen girin ka jɔ in panga protein boli ta yan fɛ n'a bɛɛ kɛ kun ye ka balo cogo ɲuman na i jaaɲɛ fɔ k'o sɔrɔ ka balo ka sa ka sɔrɔ i ma malo o dɔrɔn de don foyi tɛ tugun siga t'a la inshallah o la lamɛnbaaw an nisɔndiyalen don an y'o de fɔ aw ɲɛna n ko an ni fayida kunta ka ni jamukan ninnu de nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama n'an sigilen don ni jamukan ninnu na an bɛ nisɔndiya an fari bɛ fɔni ka d'a kan an b'a dɔn a bɛ ka baara ninnu kɛcogoya minnu fɔ ani dalilu gɛlɛn minnu n'an bɛ k'olu labɔ o ɲininkaliw kɛ a la n'a bɛ ka jaabi di a la an b'a dɔn ni dalilu ninnu nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ anw y'o de fɔ n ko anw ni fayida kunta ka jamukan a sigilen don min kan o ye kanubagaw yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri de ye ka jira k'a fɔ fayida kunta ye maa nafama de ye maa min hali n'i ma y'i ɲana i bɛ taa sɔrɔ a ka nafa dɔ sera i ma a ka fayida mɔgɔ min b'a ka daliluw bɔ k'a di réseau sanfɛ a bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna ko ale bɛ fɛn o fɛn fɔ réseau sanfɛ daliluw la k'a tɛ i n'a fɔ a bɛ fɛn dɔ fɔ ka tɔ to a kɔnɔ n'ale b'a di a b'a a bɛɛ lajɛlen de di ɲɔgɔn fɛ o la n'aw mago bɛ kibaruya wɛrɛ la aw bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la minnu filɛ écran duguma o ye fayida kunta ka nɛgɛjuru sira ye an karamɔgɔ jamukan sera kuncɛyɔrɔ la kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ i kanubaw ye ka d'a kan nin waati ninnu kɔnɔ u nisɔndiyalenba don waati min na n'i bɛ ka temps sɔrɔ ka jamukan kɛ ni u ye don o don ka na ni kabako kuma dɔ ye don o don ka na ni dakabana dalilu dɔw ye k'o di maaw ma ka tila k'u bilasira n'a ye projet an bɛ kumakan laban min fɔ ka kuma kuncɛ o de ye maa min tulo b'an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ min gɛlɛya an dɔgɔninw n'an kɔrɔw u k'o kɔlɔsi kosɛbɛ bangebaaw la projet n'i y'a mɛn i taara karamɔgɔ fɛ ka taa baara kɛ a sababu bɔra dɔ de la siga t'a la tuma adamaden kana kɛ fitiriwale ala t'o fɛ i bangebaa min b'i bolo ni ala y'a latigɛ i ka diɲɛlatigɛ sababu bɔra o de la i ka cɛkɔrɔni i ka musokɔrɔni i janto la i bɛ dɔrɔmɛ 2 min sɔrɔ fo ka dɔrɔmɛ dun siga t'a la i seko dama jira i balima min fana bɛ yen ni ala kɛmɛ k'a siri i la foyi t'a bolo a ka ko bɛɛ bɛn bɛn e ma ala ta kɔfɛ ka n'a to a muso n'a denw ka si kɔngɔ na u bɛ kasi e b'a la ka dumuni kɛ kana sɔn kana sɔn o balimakɛ min b'i bolo ni finikolotigi don ni fatɔ don ni lagalagatɔ don ala de ye n'o bɔ ɲɔgɔn na
o kɛra ka ban o tɛ se ka touché tuguni o tuma mɔgɔw k'u janto bangebaa ko la mɔgɔw k'u janto sinji la i seko damajira i bɛ se ka min kɛ kan'a kɛ sinji ye fiyewu k'a fɔ n b'a kɛ a k'a dɔn a k'a ye dɔrɔn ala sɔnna a bɔra ɲɔgɔn na a k'o kama Allahu akbar i k'i ka kow jateminɛ a ka ca ala fɛ bɔdaw bɛ sɔrɔ inshallah o la jamukan kuncɛyɔrɔ la i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an bɛ an ka tayɛrikɛ fo n'o ye Fayida Kunta yɛrɛ dɔgɔkɛ n'a balimakɛ ye an b'a fo n'o ye Ama Kunta ye ale de ye an pare nin cogoya in na a kutiri ɲana o ye ɲɛni da ye maa minnu ni aw mako b'a la ka aw ka finiw kala a ka nɛgɛjuru sira filɛ écran duguma an b'o kɛ ka jamukan kuncɛ ka d'a kan Ama a fana ko en tant que anw fana bɛ nin jamukan in na don o don ka na création bɔ fini na don o don a bɛna pasi kura bɔ fini na ka don an kana diɲɛmaa ko ye nka a kana ɲinɛ dɛ a bɛ ka fini minnu kala anw ɲɛ an tɛ ka dɔrɔmɛ kelen bɔ a la Fayida Kunta de bɛ ka finiw san k'a d'a ma wa ale yɛrɛ bɛ ka création k'a la ka kala ko Wurizo ka pare Wurizo ye cogo ka ɲɛ diɲɛmaa k'o ye ale kɔrɔkɛ ni a karamɔgɔ ka jamukanw na n'o ye an ka nin jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye o la ni aw mago b'a la ka création bɔ a kɛra tissu ye a kɛra bazɛnw ye n'aw ye Ama Kunta wele a ka nɛgɛjuru sira la min filɛ écran duguma aw n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'o de fana kɛ ka jamukan kuncɛ wasalamu aleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu